Salam tout le monde. Arsenal Manchester City na match banna 1-0. Pep ale n'a ka kalanden n'an ko Mikel Arteta, u tun bɛ ɲɔgɔn na. Donc match, an bɛ se k'a fɔ Pep, donc bi match gɛlɛyara u ma kosɛbɛ ka sababu kɛ u ye point perdu nin match in na. Donc comme d'habitude, aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na nin bɛ kɛ, Arsenal kɛ premier, donc Tottenham bɛ tugu a la deuxième. Donc bi match gɛlɛyara. Fɛn min ye City fanfɛla la, o jigi ye cɛ kelen mun ye, Erling Haaland, a ma o ye nin match la. Vraiment bi match gɛlɛyara aw bolo kosɛbɛ. Donc a ma se ka o foyi de sɔrɔ, donc a ma occasion ɲɛnamaba sɔrɔ bi match la ten. Donc comme d'habitude, a yɛrɛ ɲɛ b'a statistique la. Donc Arsenal tun b'u sanfɛ camanba la n'a bɔra possession de balle la. Donc est ce que Arsenal tun t'u sanfɛ a bɛɛ la? Corner, a bɛɛ, a bɛɛ, même passe cadré ani passe, u ka tir tun ka ca ni City ta ye. Donc u ye tir cadré mun fana sɔrɔ, donc comment dire, c'est City ma ɲɔgɔn sɔrɔ. Donc City tun b'u, Arsenal tun b'u ɲɛfɛ, u sanfɛ bi. Donc Ala y'a kɛ ni match in gagné, u ye nin match in gagné. Bon, c'est un bon résultat. Donc Arsenal ni m'u kɛ premier, donc Tottenham bɛ tugu a la. Nin de tun b'an bolo. Ni ye mɔgɔ kura de ye, i kana ɲinɛ k'i abonné. Ni nin vidéo sugu ninnu ka di i ye, i bɛ sini kɛ.